Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na, tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo, o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de don. Sɛbɛnwari 4,400,000 ani 100,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛnwari 4,400,000 ani 100,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper de don i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ninkanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi tɛnɛ octobre kalo tile 9 san 2023 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka Mali kɔnɔ ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw fo la danti foli min na kunnafoni min na b'aw sigi an ma kɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se juma ma ni y'o waati seli a y'o bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita ye ale ka bɔ ɲɔgɔn ye la Tumurubukaw olu fɛ yen nɔ an ka faba kɔnɔna la nɔ sa maa min bɛ yen nɔ ni ale si ka kɔrɔ ni bɛɛ ta ye a taara ni ka taga i ɲɛ da o kan colonel Asimi Goita ta tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka ministre ɲɛmaa n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛla Kokala Mayiga ye juma tɛmɛnen ale fana y'i kunda an ka sigida 4nan kan kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Jikɔrɔni Parakaw olu fɛ yen nɔ cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen nɔ ale si bɛ t'i jɔ san 111 ni o ye Namoriya Keita ye ni wagati na ale kɔni ka kɛnɛ ani na kosɛbɛ an ka ministre ɲɛmaa n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛla Kokala Mayiga ye ani ministre min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa o de ye ministre min ni ale ɲɛsinen bɛ kɛnɛya koɲɛw ma ni o ye colonel Asan Bajalo ye ka taga se maa tɔw olu ma politique ma olu fana tun bɛ a la a yirala k'a fɔ ko ni cɛba in yɛrɛ kɔni ko ale kɔni bangena san 1912 sibikaw olu fɛ yen nɔ Namori Keita den 15 o de bɛ a bolo ani mɔden caman an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka dɔ fara a si kan. An ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita ye a bɛ k'a ka layidu ni ka olu timɛ ka taga a fɛ wagati min na an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni ale kɔni y'a ka discours ka o kala 22 septembre o kɔnɔna sa n'a y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na an ka finitigilakaw kɔni bɛna u sen cun yen nɔ o layidu tɔ o dafara ka sababuya kɛ a bɛ san 10 bɔ nin wagati na kabi san 2012 an ka finitigilakaw kɔni sen ma cun Anefisa dugu o kɔnɔna la sibiri tɛmɛnen an ka finitigilakaw ye an ka jamana bandiri ne ka o kɔrɔta Anefisa dugu o kɔnɔna la a kɛra nisɔndiyaba ye Anefisikaw bolo u ye an ka finitigilakaw ni ka u kunbɛn bonya ani karama o kɔnɔna la halisa an bɛ dugawu kɛ ala ka se di an ka finitigilakaw ma ka taga a fɛ laɲini ye fɛn min ye ni o de ye ka Kidal ka o minɛ an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka jamana ye ala ka basigi la na a kɔnɔna la ka se di an ka finitigilakaw olu ma. Kunu kari octobre kalo tile 8 san 2023 an ka diinɛ tigilama olu kɔni ye u kunda Imam Mamudu Diko ale ka so kan su nɛgɛ kaɲa 20 wagati a ye u bisimila au conseil islamique ale ɲɛma ni o ye a Seyid Usmane Sherif Madani Haidara ye ka taga se Cheikh Imama Kontaw ma ale ni Cerno Adi Umara Chama ka taga se Maître Ndiaye ma a ye olu bisimila laɲini ye fɛn min ye o de ye semasi ale kɔni tun ye bɔlen ni ka o boloda juma natɔla in na septembre kalo tile 13
boulevard de l'Indépendance o yɔrɔ la ni a kan ka bɛn octobre kalo tile 13 ma u ka laɲini ye fɛn min ye o de ye ka se ka bɔli ni ka ale bɔ a ma Imam Mamudu Diko ani an ka diinɛ tigilamaw ani olu ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya in kɔnɔna la sa a ma layidu kɔnta u ye ka sababuya kɛ ko bi ani an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ jamana o ma ni o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye k'a n'u kan ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya o ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya kɔfɛ sa ko a bɛ jaabi kɔni ni ka o di octobre kalo tile 5 tɛmɛnen san 2023 kajolokaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen sa Zewa sira o la Zewa ale bɛ Mali ni Côte d'Ivoire dancɛ dugu o la su dɔ kɔni o yera foro dɔ o kɔnɔna la a dugu commissaire ale ye kuma ye ni ka ale tiɲɛtigiya a yera k'a fɔ ko su in yɛrɛ kɔni o yera Isa Gindo ale ka foro o de kɔnɔna la su min yera cɛ su de don wa a tigilamɔgɔ kɔni a si kɔrɔbayalen don dɔɔni a yera k'a fɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi kɔni tɛ a kunna a janajew bɛɛ kɛra o yɔrɔnin kelen bɛɛ lajɛlen k'a sababu kɛ su in yɛrɛ kɔni ko ale kɔni tun bɛ ka toli ni wagati in na sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na walasa ka se k'a dɔn fɛn min kɛra a sata ye Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ nisɔndiya aw bɛ ye olu ɲɛ kan ka sababuya kɛ an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Assimi Goïta ale y'a jira k'a fɔ ko usine min ni ale datugulen a bɛ san caman bɔ ni o ye Ikoma ye Kulukorokaw fɛ yen nɔ Ikoma kɔni ale bɛ na dayɛlɛ ale dayɛlɛli la sa ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ jago ko koɲɛw olu ma ale wulila ni ka taa i ɲɛ da usine in kɔnɔna kan ka taga a lajɛ fɛn minnu tiɲɛnen don a kɔnɔ ani fɛn minnu bɛ yen nɔ ni olu kan ka dilan a kɔnɔ walasa baara u ka se ka daminɛ a kɔnɔna la nin kɛra nisɔndiyaba ye Kulukorokaw olu bolo ka sababuya kɛ nin ye ko kura ni o dabɔtɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnen sa maa minnu n'olu tun bɛ baara la Ikoma o kɔnɔna la a kɛra yelenbɔda ye olu ma Vérificateur général ale ye sɛbɛnfura ni ka o bɔ ka bin k'a jira k'a fɔ ko san 2015 a 16 17 18 kana se 19 fo ka se san 2020 ma sira o sira ko a kɔni dilanna a kɔnɔna la a siraw bɛɛ dilanna yuruguyurugu o sira fɛ a yuruguyurugu yɛrɛ jɔlen musaka bɛ t'i jɔ fo sɛbɛnwari miliyari 4 ni a kun kan fɛ ni wagati in na sɛgɛsɛgɛli tɔw olu bɛ sen na an ka ba polisilakaw kɔni bɛ ka lalawuli kɛ an ka faba fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ la ka taa se a kɛrɛfɛ yɔrɔ olu ma lalawuli in kun tɛ fɛn wɛrɛ dɛ o de ye maaw n'u bololaminɛw bɛ se ka kisi cogoya min na u ka lalawuli kɔnɔna la bolimafɛn sen filatigiw a sen naanitigiw o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ olu kɔni ni ka olu lajɔ ka u bololaminɛw ni ka olu kɔnɔnaw ka a lajɛ Mali kunnafoni jabarani la jaba o kunnafoni damanan tun bɛ an bolo kɔrɔ bi tɛnɛndoya na ni k'a da kelen-kelen bɛɛ lajɛlen tulo kan o de tun ye nin ye tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni jukɔrɔma dondoba ye tunga lafiya ko k'a da ka client tulo kan aw maa minnu bɛ yen nɔ ko terrain tɛ aw bolo terrain bɛ tunga lafiya bolo banakɔrɔnikaw fɛ yen nɔ terrain in kelen-kelen bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15 sur 20 sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔni sara kalo kalo euro wari 500 ni 73 ni o ye 573 euro ye o bɛ kalo 12 ma ni o ye san kelen walima 382 euros o bɛ kalo 18 ma ni kila terrain sarali la terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye e maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen tunga lafiya aw lafiya o yɔrɔ la aw tungarankew kɛrɛnkɛrɛnnen sa ko aw maa minnu bɛ yen nɔ a bɛ fɛ ka so ni k'a jɔ ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ tunga lafiya aw lafiya o yɔrɔ la tunga lafiya ka tɔn ni o ye Paris san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna ka ban villa simple ale ye miliyɔn 26 a tɔn wari ye 580 euros étage duplex ale ye miliyɔn 42 ye a tɔn wari ye 780 euros ne bɛ fɛ ka i sen don tunga lafiya ka sojɔ tɔn na ni o ye a Paris an ka nɛgɛjuru sira 72 18 42 47 e maa min fana bɛ yen nɔ ko appartement o de ka di ye tunga lafiya bɛna appartement kɛ banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ appartement ye musaka bɛ t'i jɔ sɛbɛn wari miliyɔn 24 na ale dɔgɔdɔgɔnin bɛ sara euro wari 720 fo san 4 o kɔnɔna la tunga lafiya nana tungarankew olu lafiyali kama o tuma la a y'an ka nɛgɛjuru sira ni ka o bamba nɛgɛjuru sira ale bɛna tɛmɛ an ka kunnafoni o kɛrɛfɛla la tunga lafiya tungarankew olu lafiyali kama aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan